Hali bi bɛ ɲininkali minnu ka kun nati, u bɛ furukow de kan. N y'o de fɔ, min ye furukow ye, a ko tɛ se ka ban. Kitabu dilalen b'a kan. N bɛ mɔgɔ fila fɔ, u ye muhadaraw kɛ furuko kan. Muhadara in, n'i b'a ɲini kasɛtiw la, télécharger yɔrɔw la, i b'a fɔ fiqhul usra, fiqhul usra, Mahamadu Mutari Sinkiti. A ye kasɛti 6 ɲɔgɔnna dilan, a bɛɛ bɛ kuma furuɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ, fiqhul usra. Sulemani Ruhili, Dubai, Imarat, a y'a ɲɔgɔnna muhadara kɛ. A fana ka kasɛtiw bɛ taa 8 ɲɔgɔnna na. Hakili to u ka hakili la, n delila k'u lamɛn. A fana a kitabulama bɛ, a kasɛtilama bɛ, fiqhul usra. A fana ye muhadara k'a kan. Derisu, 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 derisuw de don, fo ka taa kasɛti caman na. Kalanden min bɛ arabukan mɛn, n'i ye olu lamɛn, i n'i ka musow ni ɲɔgɔn cɛ, ko caman bɛ nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ. Ni muso min fana bɛ arabukan mɛn, n'i ye u lamɛn, i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ko caman bɛ ba ka bɔ yen. Bon, ale ye min ɲininka, ko Fatumata ka cogoya filɛ, an y'a fɔ, ciden ko ko ale de a ka manton ka muso bɛ ɲɛma ye. Ko Fatumata bɛ furu don min, e ko a y'a sɔrɔ fɛn tɛ alu bolo de wa? Ko a y'a sɔrɔ fɛn tɛ alu bolo, ko ciden y'a a d'a ma. Ko Fatumata fana, a tun bɛ baara kɛ ale ye. Hari a nana don min ka na yira ciden ye ko baara y'ale degun, ciden ko a ma, i sira la ɲɛ ka taa baara kɛ i ka cɛ ye. Ani Fatumata yɛrɛ ka furu kɛra lahala min na, ko mɔgɔw dɔ bɛ yen sisan, u b'a fɔ ko karisa ye fantan de ye, n ti n den d'a ma. A u bɛ mɔgɔw dɔ bɛ yen, musow dɔ bɛ yen, u bɛ denbaw dɔ bɛ yen, ko n den tɛ fara mɔgɔ kan. Ko a dɔw bɛ t'u ka dalilaw kɛ ko Fatumata yɛrɛ, ciden ma sɔn dɔ ka fara a kan. O n'a ɲɔgɔnna caman, a ye kuma caman fɔ, n bɛ se ka ɲina dɔw kɔ. Ko laɲini ye min ye, an bɛ min fɔ o la, Fatumata a furula Ali bun Abi Talibi ma. A ka furu nafolo a ma kɛ caman ye. Ciden ka furu barikama, furu min hɛrɛ ka ca, furu min ka musaka ka nɔgɔ. An ka furu ninnu, n'an y'a ye an ko tɔɲɔli ni mankan b'u la, o don m'a fɔ a tɛ se ka ban wa. N bɛ dɔ de fɔ a la, o den ye dɔw fɔ a la. A dɔ ye mun ye? Furu nafolo cayari bɛ furu nege bɔ cɛ yɛrɛ la. N'a a ka muso ye kuma dɔ fɔ dɔrɔn, n'a hakili jiginna a ka nafolo bɔta la dɔrɔn, dusukun bɛ mɛnɛ. Ciden yɛrɛ de y'a fɔ, a ko furu nafolo a ka nɔgɔya, k'o de bɛ kɛ sababu ye ka furu hɛrɛ caya, ka barika don a la. An k'an janto o la. Fatumata fana, tuma min a furula, ani minɛn caman ma taa Ali fɛ koyi. U bɛ min fɔ, hijabu kɛlɛ ani ji foroko ani minɛn kɛlɛ, a b'a ka tamaro don min na, minɛn caman ka taa nɔfɛ, ayi, o ma kɛ. O a n'o de taara. U bɛ min fɔ ko a Fatumata ko ciden ko dɔ kana fara a kan, a m'o fɔ dɛ. Ali tun ko a bɛ Abu Jahali, jahili de denmuso dɔ ɲini k'a fara Fatumata kan. Ciden ko Ala ka nabi ɲuman denmuso ani jahili kuntigi denmuso tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kelen bolo. O fɔra o de la. Ɛ sinon ciden yɛrɛ, an kan ka ciden yɛrɛ ladege, mais Ala ya anw ta dan naani. Mais n ko muso 11 ciden ɲɔ furu, 9 ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bolo. Muso 11, k'a sɔrɔ khayru hazil umma aksaruhum nisa. Hadisa dɔ bɛ na, u bɛ asiru dɔn ko ni mantonw ka mɔgɔw sɛ hɛrɛma ye dɛ, minnu ka muso ka ca. Mantonw ka sɛ hɛrɛ ye mɔgɔw de ye, mɔgɔ minnu ka muso ka ca. Ni muso bɛɛ kɔ, n tɛ kɛ filanan ye, n tɛ kɛ sabanan ye, n tɛ kɛ naaninan ye. Ni muso wa cɛ bɛ kɛ dara muso kelen kelen na, muso dɔnna to i ka faso kɔnɔ dɛrɛ, i na kɛ doni ye i fa, i faso mɔgɔw ye, i ka somɔgɔw ye. Hali mɔgɔw bɛ kɛ ka taa naani naani, saba saba. Ni denmuso yɛrɛ baliguyara i bolo fɔlɔ, i ja de bɛ tigɛ. Ala ɲɛ siranyabaga bɛɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, i bɛ maloya, i bɛ saamɛ. Ni denmuso baliguyara, e yɛrɛ ka duwawu ta ɲɛ dɛ, i bɛ kalifa misirimɔgɔw de ye. A ye duwawu kɛ n ye dɛ, n denmuso sera furu ma. A ye duwawu kɛ n ye dɛ, cɛ ɲuman bɛ nɔgɔya n ye cogo min. Bon, muso in caman ni furuli yɛrɛ ye, muso yɛrɛ nafa de b'a la ka tɛmɛ bɛɛ kan. A nafa n'a intérêt bɛ musow yɛrɛ de kan. N'i y'a mɛn mɔgɔ min fana la, ne tɛ kɛ filanan ye o, n tɛ kɛ saba, n tɛ kɛ naaninan ye o, i ka furu wagati de ma tɛmɛ i la o. Ni furu wagati tɛmɛna i la, ni hali n'a y'a sɔrɔ duurunan bɛ se ka taa, i bɛ kɛ duurunan ye. Donc olu ye hakilina juguw ye. O fana ye ko caman gɛlɛya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ sisan. O ye ko caman gɛlɛya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ni hakilinaw ka bɔ mɔgɔw la. Bon, an bɛ fɛ e ye jumɛn fara kan? Baarako yɔrɔ, dɔw b'a fɔ ko ɛwa, ko muso ka baara ka cɛ ye, ko wajibi tɛ. O tɛ tiɲɛ ye dɛ, o tɛ tiɲɛ ye. An ko suro n y'a fɔ, i muso ka baara kɛ i ba ye, o tɛ wajibi a kan. Ni muso ka baara ka cɛ yɛrɛ ye, o ye wajibi de ye kan. Dorokɛw b'a delila ta Fatumata ta la. Fatumata ko ciden ma ko ale ye ɲɔ susu n'a bolo ye fo ɛwa ɛwa a bolow, han, fɛn min bɛ bɔ bolow la, ko sisi dara ale kan. Ɛwa, a bɛ ji de doni, olu bɛ taa foroko de fa ji la ka juru da i kɔ la, ko ko foroko juru ko a nɔ tora ale kɔ la. Don dɔ la, a nana ciden fɛ ko ciden ka baara kɛ den di ale ma. Ciden ko Fatumata, sira ala ɲɛ ka taa baara kɛ i cɛ ye. Ciden ma sɔn ka baara kɛ d'a ma. Ciden ko taa su fɛ, ni n'i ka cɛ bɛ da, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 33, a ka nin fɔ, nin ka wusa ma baara kɛ den ye. Min ye Asma ye, Juberi ka muso, Abubakar Sidiki ka denmuso, a tun bɛ bɔ Madina de ka taa kilo jatew de la, ka taa ka cɛ ka tamaro foro la, ka taa tamarow dila ye. Tamaro kolo, a b'a tɔmɔ ka minɛn fa ka na n'a ye, ka susu k'a di a ka so ma. Ni ɛwa minɔgɔ bɛ so la, ale de bɛ taa so min ka na siri, ale de bɛ so ɛwa kɔrɔla furakɛ. Asma, Abubakar denmuso. Fo don dɔ la, ciden yɛrɛ ni sɛbɛw bɔlen jahadu la, u tɛmɛna ka sira la, a bɛ bɔ cɛ ka nakɔforo la, tamaro ɛwa kolo minɛn b'a, ɛwa doni b'a kan. Ciden yɛrɛ y'a dɔn a degunna, a sɛgɛnna. Ciden ni sɛbɛw jama u jɔra. Ciden y'a ka ɲaamɛ biri ko a kana yɛlɛ a kɔfɛ parce que a sɛgɛnna. Asuma ko ale maloyara. Ciden ni cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn ɲɔfɛ, ale ka yɛlɛ ciden kɔfɛ cɛw cɛ la, a maloyara. Ani fana a hakili jiginna a ka cɛ ka kɛlɛya la. Ale ka cɛ bɛ kɛlɛya kojugu, a ma sɔn ka yɛlɛ ciden kɔfɛ. A nalen de, a y'a fɔ cɛ ɲɛ. E cɛ in ko ne ni ka kɛlɛya, ne bɛ kɛlɛya ciden fana la. Mais dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ, ko n'a y'a sɔrɔ muso ka baara kɛ i cɛ ye, ko wajibi t'a kan, ko ciden tun b'a fɔ a cɛ ye, i muso filɛ ka min kɛ, a ma wajibi a kan. Ko mais ciden ma fɔ a ye. U nalen ka bɔ kɛlɛ yɔrɔ na, Abubakari yɛrɛ ye jateminɛ kɛ ten, komi jɔnw maralen b'a bolo, a ye jɔnmuso dɔ ta ko ci ka taa ma ko nin minɛ i ka kɛ wa k'i ka baaraw kɛ, so in ka baara in kɔni ni tamarokɔrɔ baara, a k'i lafiya ka bɔ ma. A ko ale nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ. A fa yɛrɛ de ye baarakɛden bila ka taa ma, mais ciden m'a fɔ ko baara ma wajibi a kan. Ciden ka yɛrɛ ka furumuso tun bɛ baara k'a ye dɛ. Hali a ka saliji ta ji, u b'a ta ka na d'a ma dɛ, u bɛ baara k'a ye dɛ. N'i ye kitabu ta, Jaabil Maadi fi hadi khayri ibadi, Ibn Qayyim, a bɛ nin bɛɛ fɔ. Minnu ko wajibi tɛ, k'a b'u delila fɔ. Minnu ko wajibi don, a b'a delila fɔ. Ko kuma sahalen ye min ye, muso bɛ baara ka cɛ ye dɛ, o de kuma sahalen. Sɛbɛw musow, sarafu musow, a bɛɛ tun bɛ baara kɛ u cɛw ye dɛ. Donc u ye mun wɛrɛ fara kan? A baara cogo di? Ni muso fura ka baara, bon, k'u bɛ delila kɛ ko an ba Kadijatu tun ye commerçant de ye, a bɛ baara k'a yɛrɛ ye. Bon, ko ni muso fana n'a furula, fo i k'i ka muso bila ka baara kɛ dɛ, o fana tɛ delila ye. An ba Aïssatou tun bɛ a ka jago de la, o y'a sɔrɔ ciden ma kɛ ciden ye yɛrɛ. An ba Khadija, an ba Khadijatu tun ye jagokɛla de ye, a y'a sɔrɔ ciden ma kɛ ciden ye yɛrɛ. A ye ciden ta k'a bila a ka baara la. An ba Khadijatu tun tɛ taa baarayɔrɔ la, a tun bɛ mɔgɔw de ci. Ale yɛrɛ tun bɛ Maka de, a tun bɛ mɔgɔw de ci u ka taa a ka minɛnw feere ye ka na. Dannayamaw, a ye ciden yɛrɛ ci ka taa a ka minɛnw feere ye ka na. Parce que a ciden bɛ an ba Khadijatu furu wagati min, ayiwa an ba Khadijatu si tun ka ca ciden ta ye kosɛbɛ yɛrɛ. A bɛ san 40 ɲɔgɔn na, ou bien san 45. Ciden bɛ san 20 ni dɔɔni ɲɔgɔn na, san 25. Ciden bɔla, an ba Khadijatu bɛ san 40 ou bien san 45, san 40. An ba Khadijatu tun bɛ san 40 la, ciden bɛ san 25. Donc a ye ciden ci ka taa a ka jago de la. A ye ciden jogo n'a ka lahala minnu ye dɛ, a yɛrɛ y'a ɲini ko ale bɛ furu ciden ma. A furu ciden ma nin kan de kan. An ba Khadija tun ye commerce de ye, a yɛrɛ tun bɛ mɔgɔw de ci, ale tun tɛ taa dɛ. A yɛrɛ sigilen don, a bɛ mɔgɔw de ci, u b'a ka baara kɛ, u b'a ka jago kɛ. Fo a ye ciden jogo dɔn o cogo la, a furula ciden yɛrɛ ma. Donc an bɛ min fɔ, mɔgɔ tɛ se ka ko dɛrɛla ye ko i nana ni cɛ fɛ diyagoya i ka baara kɛ. Ni muso kɔni nana cɛ fɛ, i ka cɛ ka hakɛ de b'i kan. Rijalu qawwamuna ala nisa. Ala ko cɛ de ye jɔbaga ye muso kan. Wali rijali alayhinna daraja. Ala ko cɛw de daraja kɔrɔtalen bɛ musow kan. E nunduru b'i cɛ de bolo sisan. Ni cɛ ye yamaruya d'i ma baara kɛ, i bɛ baara kɛ. Ni cɛ ma yamaruya d'i ma i ka baara kɛ, silamɛya sariya y'a haramuya i ka bɔ a ka du da fɛ tant qu'a ma jɛn d'i ma. Bon, ko an bɛ nafa jumɛn sɔrɔ hadisa in kɔnɔ ni ciden ko Fatima ma ittaqillaha wasbir? An bɛ nafa min sɔrɔ o la, nin ye bilasirali ye. Muso kelen kelen, i fana ka siran Ala ɲɛ, i ka sabali. Musow ka siran Ala ɲɛ, u ka sabali. Cɛw ka siran Ala ɲɛ, u ka sabali. Ala ye siran ɲɛ ye mun ye? Ala ye minnu bili ka wajibi o kɛ, Ala ye minnu haramuya ka o to yen. Ani fana ni banni kɛra, ciden filɛ ka nin fɔ Fatumata de ko ale bɛna fatu de. Fatumata kasira, a ko a ka siran Ala ɲɛ. Sani Fatuma ka sa, ko ne ye de b'i ɲɛ lahara, ne bɛ fatu, n ka lajali de surunyana, mais siran Ala ɲɛ, i ka sabari. Nin y'a yira na muso, i fa fatura o, i ba fatura o, i balimakɛ de fatura o, i cɛ fatura o, k'i Ala ɲɛ siranɲɛbaga ye. Banni in kɔnɔna na, kasi in kɔnɔna na, ka kulo k'i tɛgɛw da i kunkolo la, ɲaamɛ ye doniw bila, yiriba binna, kɔnɔw carila. Nin ye kuma sugu ye, haramu don mɔgɔ ka ninnu fɔ. Haramu don i ka ninnu fɔ. Sira Ala ɲɛ, i kana ninnu fɔ. Mɔgɔ bɛ se ka kasi, hinɛ de don. Ɲaji ka bɔ, dusu ka tiɲɛ, ɲaji ka bɔ hinɛ kosɔn, baasi t'o la dɛ, mais i nɛn minɛ dɛ. Nɛn ka kuma, n halakira, n kɛra ten, an bɛ kɛ cogo di sa, a y'an kɔni tabaga tan na tuguni, ninnu n'a ɲɔgɔnna. I sabali, sira Ala ɲɛ, i ka sabali, i ka sabali. I k'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khayran minha. Ni masiba ye hadamaden sɔrɔ, ko an ye, an bɛ Ala de ta ye, an yɛrɛ ye Ala de ta ye, an bɛɛ bɛ segin ka taa Ala de ma. I ka Umu Sulemu min filɛ nin ye, n'a ye Anasi lamɔ, i k'a ka duwawu fɔ. Ala, masiba min y'i sɔrɔ, i k'i sara n ka masiba la, i k'a falen n ye fɛn ye min ka fisa min telala ne la. Den de o, fa do wa, i cɛ de o, duwawu kɛ nin cogo la. N'i ka duwawu minɛna, ni minɛn'i la, Ala b'a falen ma hɛrɛ min ka fisa min taara. Mais min ye kasiw ni kulow ye ani sabalibaliya, donc o ka dabila. O de y'a to ciden ye wasiya kɛ Fatumata ye, ko i sira Ala ɲɛ, i ka sabali. Bon, ko ale a b'a fɛ ka min fara a kan, ko wari mɔgɔ caman b'u danbe ka taa sunna ma, mais ni kɔɲɔ b'u bolo, i bɛ Ala kali ko sunna mɔgɔw tɛ. Ɔ, jamana ka kɔɲɔw kɛcogo, hari bi an bɛ Ala deli, Ala ka faamu di jamanadenw ma ni Ala ɲɛsiranya, an ka sagan kɔ. Kɔɲɔw fana mankan an'u sabatibaliya, an ka kɔɲɔw ka kɛcogo fana nɔ b'a la ka fara ka tuguni, parce que ko ko n'a bɛ kɛ, n'a kɛra Ala ɲɛsiranya kama, a kɛra ni jogo ni adabu ye ani Ala ka diina kɛcogo, Ala bɛ barika don a la. O mais ni ko ko kɛra Ala sɔsɔ de kɛra a kɔnɔ, tɔɲali de kɛra a kɔnɔ, barika tɛ don ko masina la. An ka furuw fana bi, dimanche don e ka wuli i ka yaala Bamakɔ, filimeli, fotota, walimuso ni walicɛw ɲagambili, kɔɲɔcɛ parali, mariage robe bɛ fɔ a nɔfɛ, walicɛw b'a ta nɔfɛ, cɛ yɛrɛ b'a ka muso kɔɲɔmuso ɲu yan fɛ, a b'a bambu yan fɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. I bɛ Ala kali, Mali tɛ silama jamana ye. Dimanche tɛmɛnen, n taara ci la Pɔnjɛ. N'i tɛmɛna kalifuru kafuru la fo waraba filoso wa, n'i t'i sera o yɔrɔ la, i bɛ Ala kali, Bamakɔ bɛɛ bɛ yan. Fini t'a si la, filimeli, kamariya, fotota. N balimaw, ninnu bɛ kɛ furu jumɛn na k'o furu bɛ barika sɔrɔ, u bɛ den barikalama bɛ bɔ o la? Ala sɔsɔ dama dama. Wulesomini delila ka ɲininka nin na haramu kɔnɔ Maka, ko ka kɔɲɔ filime. A ko sika o bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ? U ko o bɛ kɛ kɛ. A ko ale ma ni nin tɛ, ko ale tun ma da la ko mɔgɔw n'i ka kɔɲɔ ko i b'a filime, ko ni nin fɔli tɛ, ale tun t'o dɔn k'o bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ. K'o bɔra ni yɔrɔ jumɛn ye? O bɔra kafiriw de fɛ ka na. Muso yɛrɛ de kɔɲɔ de bɛ filime, o kasɛti lasagolen bɛ e bolo ye. Ni denw fana furula, sera furu ma, o don o kasɛti na bɔ, a ba kɔɲɔ de filɛ nin ye. Masiba min ye nin jamana in sɔrɔ, ne kɔni, masiba min ye an ka jamana in sɔrɔ, jama silamɛw sɔrɔ, a ɲɛ tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ. Mais mun y'a kɛ? Kafiriw ka kalan kalali ani kafiri ladegɛ, o de ye nin lase Mali ma dɛ. Maliyɛn kɔni dara kafiri la, ka da Faransi la, ka da ni nasaraw la, ka tɛmɛ hali Ala kan. U y'u ka kunkolo sarabɔ bɛɛ de kɔ, ka silamɛya bɔ a la, ka laada ɲuman bɔ a la, k'u ka ɲaga turu a la. O de nana ni ninnu ye. Nin fototaw haramu, nin filimeli minnu filɛ haramu, cortège minnu filɛ, ewa ewa gotorow kan, u bɛ taa dɔw sen kari, dɔw yɛrɛ bɛ sa la, karew bɛ minɛ kɔɲɔ kɛtɔ, u bɛ kare bare jamasira k'a kale. E, an m'a fɔ o dɔn limaniya ka tigɛ u kɔnɔ. Ciden ko ka tɔɔrɔ fɛn bɔ sira kan. Ni e yɛrɛ taara sira tigɛ siɲɛ kelen don jamasira, ko e bɛ kɔɲɔ la, e taara o tigɛ siɲɛ kelen. Misiriw kɛrɛfɛ, sumuw ni mijikiw de bɛ gosi misiriw kɛrɛfɛ, jikiridalaw mankan. Hali mɔgɔ min bɛ misiri kɔnɔ, a tɛ se ka kalancogo sɔrɔ mankan bolo, a tɛ se ka sali sɔrɔ cogo mankan bolo. O bɛ kɛ furu jumɛn na ko nin furu bɛna barika sɔrɔ dɛ? U bɛ aw furu ɲɔgɔnma fila ko a bɛ furu, a bɛ lafiya nin na. Sinon caman min n'u bɛ danbe ka taa sunna ma, mɔgɔw dɔw bɛ sunna mɔgɔw la, u ka furu bɛ kɛ kadiri kɔnɔ, u b'u ka furu kɛ silamɛya adabu kɔnɔ. Olu ka furu u ka ɲi o, olu ka furu caman ka ɲi o, fitina caman t'o la o, tɔɲali caman t'o la o, mankan caman t'o la o. Furu minnu bɛ kɛ sunna kadiri kɔnɔ, u bɛ ni ciden ka sunna ka sɔrɔ, lafiya b'o la. U ye ciden ka sunna batoli hakɛ min kɛ, o lafiya b'u bolo. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden ka sunna sɔsɔ, ka diina sɔsɔ ni hakɛ min ye, o tɔɲali ni o bɔnɛ b'i kan i ka so kɔnɔ. Ɛ, ko muso minnu bɛ furu nin cogo la yɛrɛ, a dɔw b'a fɔ cɛ ma de ko ne m'i programme bi. Ko b'o fɔ cɛw ye, ni ale de ma don programme la, e nɛn ka bɔ, i t'a sɔrɔ o dɔn ko ye programme bi. K'u bɛ furu nin cogo de la, a bɛɛ nasara hakilina ni fɛn hakilina. Pour que b'anw ɲininka, muso ka fini jɛman don, a bɛ furu don min, ou bien cɛ ka fini jɛman don, u ko ninnu ma haramuya, mais n'a ni silamɛw ka fini jɛman ye kelenya, kana kɛ nasaraw ta ye. Taa mariage fini taa luye 8000, taa luye 10,000. E balima suru dɔ bɛ hali a nasɔngɔ tɛ bolo, o bɛ fufu nin fana nɔfɛ kare kɔnɔna la. Kamariyatigiw, walicɛw ni kamariyaw b'a nɔfɛ. N ko o de la o bɛ kɛ sababu yɛrɛ e ka muso furutɔ min filɛ nin ye, a bɛ pari walicɛ bɛɛ ɲɛ na, walicɛw b'a kɛ ka filime. O kɔnɔna la yɛrɛ dɔ b'a ka nimoro yɛrɛ ta yɛrɛ, a n'o teriya bɛ daminɛ o don yɛrɛ. A bɛ bolo, teri b'a bolo. O teriya daminɛ don min, don min ale y'a ye a diyara ye, ale fana b'a ka nimoro ta, ale fana farali k'a la. La hawla wala quwwata illa billah. Donc furu cogo an k'u dɔn, an k'u bɛ silamɛya furu ma. An ba Aïssatou filɛ, a taara ta kare, a taara ta bolon de kɔnɔ, a bɛ tulonkɛ kɛ musow cɛ la. U taara ta k'a labɛn ka taa di ciden ma. An ba Aïssatou furu cogo, a ye taa lajɛ, parce que ciden y'an ba Aïssatou furu k'a to san 9 de. A y'a furu siri k'a to san 6, san 6, ka don n'a ye san 9. Ciden fatura k'an ba Aïssatou so san 18 de. Ɛ, sisan u ye mun yira? Ko n'i ma se san 18, ko i kana furu. Ciden fatura k'an ba Aïssatou tɛ san 18 de. A donna n'a ye san 9 de. A tun bɛ tulonkɛ kɛ ni musomaninw de tun bɛ tulonkɛ kɛ. Ayiwa, kare kɔnɔna la dɔrɔn, u taara minɛ ka labɛn ka taa di ciden ma. Ginta wɛrɛ n'a la sɔsɔ wɛrɛ ma y'a la. Dɔnnikɛbaaw y'a yira, sunna kɔni y'a yira, muso kɔɲɔ pour ka bange, musow dama bɛ se ka jɛnbɛ fɔ yɔrɔ la, musow dama. Mais a tɛ pɛrɛ ka dɔnkiliw da, dɔnkili minnu kɔrɔ ka jugu. A tɛ pa ko a bɛ dɔn kɛ. Hali muso dama ka dɔn kɛ, dɔnnikɛbaaw y'a haramuya kuma sahalen kɔnɔ. A tɛ dɔn kɛ, a bɛ dɔnkili fɔ komi an ka fɔlɔmɔgɔw ka dɔnkili minnu ye dɔnkili kɔrɔmaw ye, bon, nafa b'u la, a b'o o dɔnkili suguw fɔ. Mais a tɛ a kan yɛrɛ yɛrɛ, kan yɛrɛ yɛrɛ t'a la. Walicɛ kana aw kan mɛn, jɛnbe in fɔbaga kana kɛ walicɛ fana ye. Aw muso dama, muso dɔ ka jɛnbe fɔ, a ka furu in bange, a dama bɛ yɔrɔ la, a ni cɛ ma ɲagami ɲɔgɔn na. Silamɛya sariya ye nɔgɔya kɛ, o ka kɛ. Mais bɛɛ kɔnɔ, kare kɔnɔ, minnu filɛ nin ye ko jikirida, jikiridaw tɛ dɛ, a bɛ dɔnkili. Hali minnu bɛ, ayiwa, mikoro ta, fule b'i nɔfɛ, gitare b'i nɔfɛ, e bɛ Muhamadu tɔgɔ fɔ, e bɛ Ala tɔgɔ fɔ. Abudulayi bun Masudu ɲininkara nin na kuranɛ aya la ko wazkuruni azkurukum, ko Ala ko a ye n kɔsuma, n b'aw kɔsuma. E, u ko Abudulayi bun Masudu ma, ni mɔgɔ min bɛ dɔnkili la, a b'a kɛ k'Ala kɔsuma don. E, a ko Ala b'a kɔsuma ni danga ye kɛ. Jikiru dala, jikiru dala, mikoro de bɛ da la, gitarew ni mijikiw bɛ nɔfɛ, ko a b'a Ala kow de fɔ. Ala tɔgɔ fɔli fɔli b'i bolo, ciden ka tɔgɔ fɔli fɔli, n'i y'a fɔ, malikaw fana b'i danga de, Ala b'i danga de. Yazkuruhu bila'anati. Abudulayi bun Masudu y'o de fɔ. A ko mɔgɔ min bɛ Ala ka tɔgɔ fɔ dɔnkili de la, Ala fana b'i ko fɔ ni i dangali de ye k'i danga. Ala ka hakiliman di jamana in ma. An ka segin ka taa kuranɛ ma, an ka segin ka taa sunna ma, ala fahmi salafu salih ni hadamadenya, hadamaden ɲɛnamaya. Wallahi, nin diina daamu, limaniya daamu, mɔgɔ t'a sɔrɔ abada n'i ma kɛ tawhidi tigi ni sunna mɔgɔ de. Ala faamu salafu salih, n'i m'o de sɔrɔ, i bɛ diina kɔnɔ, mais i tɛ daamu si don a la. Ni mɔgɔ min ye nin tawhidi ɲuman sɔrɔ dɛ, i ye nin sunna ɲuman sɔrɔ sarafuw ka faamu kan, i yɛrɛ b'i kali, sani i ka don tawhidi la, sani i ka don sunna la, sani i ka don sarafuw taabolo, n tun bɛ tulonkɛ de la, n tun tɛ diina la yɛrɛ. N'i ye nin diina faamu don o don, i tun bɛ ko ko la k'a kɔrɔ, i yɛrɛ b'a Ala kali, n tun tɛ diina la. Daamu tɛ, i tɛ diinɛ ka daamu sɔrɔ ni nin tawhidi tɛ. I tɛ kɛ diinɛ ka daamu sɔrɔ ni sunna tɛ. I tɛ diinɛ ka daamu sɔrɔ n'i tɛ nin salafiya kan. O mɔgɔ mɔgɔ ye nin salafiya sɔrɔ, i kɛra kan, e yɛrɛ sigilen, daamu min bɛ diinɛ la, daamu min bɛ limaniya la, daamu min bɛ silamɛya la, i b'a sɔrɔ i dusukun kɔnɔ. Ala ka silamɛya daamu d'a ma, Ala ka daamu d'a ma, Ala k'an sagan kɔ. An t'a jɔ yan ou bien han? Ka jaka bɔ minɛn yɛrɛ la, ko kɔmarasa ni wari mugu t'i bolo, ka jaka bɔ minɛn yɛrɛ la, o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko min ye finiw de u bɛ minɛn mina bɛɛ a valeur, jaka bɛ bɔ o de la. Jaka in tɛ bɔ minɛn yɛrɛ la, minɛn in valeur de bɛ jate, a wari, i bɛ jaka bɔ o la. Waaleykum salaam. Bon, ko an balimamuso dɔ ɲininkali ka kɛ ko ɛwa ɛwa silama, n'i bɛ jamana la, kafiri jamana dɔ, i ka hijira kɛ ka bɔ yen, komi n'olu ka cɛ bɛ kafiri jamanaw la, e ka cɛ sigilen bɛ, a y'a ɲini e fɛ ko i ka na yen, n'i e taara, i bɛ jurubu sɔrɔ wa? Bon, dɔnnikɛbaaw ka hijira kɛ ka bɔ kafiri jamanaw ye, o y'a tila de. Wajibi ye jumɛn ye? E bɛ kafiri jamana min ye, fɛn min ye i ka diina ka jɔsenw ni a ka bato bangelenw ye, o tɛ se ka kɛ pewu. N'i t'o sɔrɔ jamana min na, dɔnnikɛbaaw ko wajibi don, o kɛra kafiri jamana, o kɛra i yɛrɛ ka wolo jamana ye, i ka hijira kɛ ka bɔ yen. I ka diina jɔsenw ani i ka diina bato bangelenw tɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ bali olu de la, wajibi don i ka hijira kɛ ka bɔ nin yɔrɔ de la. Mais yɔrɔ o yɔrɔ n'i ka diina jɔsenw, i bɛ se k'o kɛ, a bato bangelenw, i bɛ se k'o kɛ, balili t'i kan o la. Dɔnnikɛbaaw ko a kanunen don, n'i ye se sɔrɔ, i ka kɛ silama jamana la, o de ka ɲi ka tɛmɛ i ka to kafiri jamana la. Mais ni hijira t'i ka wajibi ye, ni hijira t'i ka wajibi, tant que i bɛ se k'i ka silamɛya jɔsenw kɛ, i bɛ se k'i ka silamɛya ka bato bangalenw kɛ, i ma bali o la, wajibi t'i kan i ka hijira kɛ ka bɔ o yɔrɔ la. Bon, o yɔrɔ sugu, ni mɔgɔ min ka cɛ y'a ɲini fɛ ko i ka na yen, n'i taara yen, i tɛ jurubu sɔrɔ. Min bɛ yen dɔrɔn, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi n'i taara yen. Dɔnnikɛbaaw kɔni ko n'i bɛ sigi kafiri jamanaw la, hali n'i ka diina jɔsen bangalenw bɛ kɛ, a ka bato bangalenw bɛ kɛ, a k'a sɔrɔ dɔɔni b'i bolo ni kafiriw tɛ se k'u tromper, a ka sɔrɔ i y'i ka diina faamu hakika la, kafiriw ka subuhati minnu b'u bolo, a k'a sɔrɔ i diina b'i bolo min b'i bali ka don kafiriw ka subuhatiw la, a k'a sɔrɔ Ala ɲɛsiranya b'i bolo min b'i bali ka don kafiriw ka sahawatiw la, parce que nin dugu jamanaw de don, Ala kota bɛ kɛnɛ kan, Ala kota bilalen de don bɛɛ bɛn. Fo a ka sɔrɔ limaniya bɛ e bolo, Ala ɲɛsiranya b'e bolo min b'i bali ko ɲagamilen minnu b'u bolo n'i tɛ don a la, Ala ɲɛsiranya ka sɔrɔ e bolo min b'i bali ni dingɛ minnu b'u bolo ni tɛ bin u ka ni dingɛ kɔnɔ ye, dɔɔni ka sɔrɔ i bolo n'u tɛ se k'i tromper k'i bɔ i ka diinɛ la ou bien k'i sika i ka diinɛ la. Donc dɔnnikɛbaaw ko ni nin sarati ninnu dafara i la, a dagara haju ni daruraw kama i ka taa kafiri jamanaw la. Mais o n'a ta bɛɛ, ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ ka kaari ka bɔ kafiri jamana ka kɛ silama jamana, o de ka ɲi. Ah, سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. Tafsir walanda.